Ko dɔ ka ɲininkali don ko a ko ale kɔni ma kalan, alihamudulila, ale ma kalan, mais Ala ta kɔfɛ, a b'an ka derisu minnu lamɛn, ko ale ye faamu caman sɔrɔ a ka diina la. O faamu in kosɔn, a ye mun faamu an ka derisuw kɔnɔ, olu ka kafo n'u ka kin kɔnɔ, alimami dɔ de bɛ, a bɛ laturu de kɛ, a bɛ fuleli de kɛ, kɔlɔnfili. U ko alimami b'o de kɛ. Donc ale kɔni ye min faamu anw ka derisu la, ale y'a kɔfɛ salli bila. Yala ale ye min kɛ nin ye, ale bɛ sawaba kan wa? I bɛ sawaba kan. Kɔlɔnfilinna, laturudanna, indi ayil gayib, mɔgɔ o mɔgɔ b'a yɛlɛ ka wa wele ka taa yɛrɛ ma ko ale bɛ ko dogolen dɔn, k'a fɔ musirike, o dɔrɔn tɛ dɛ, taaguti de y'ale yɛrɛ. U ye taaguti duuru min fɔ, a b'o kɔnɔ, indi ayil gayib. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a wele ka taa yɛrɛ ma ko e bɛ ko dogolen de fɔ, i bɛ sigi, i bɛ ko dogolen fɔ mɔgɔ ye, taaguti de y'o ye. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi la ghaiba illa Allah. Ala ko ciden k'a f'u ye, mɔgɔ si tɛ, danfɛn si tɛ sankaba wolonfila, dugumakolo wolonfila, min bɛ ko dogolen dɔn ni Ala kelen pewu tɛ. Ni ale sigira ko ale bɛ ko dogolen, mɔgɔw ka ko lajɛ ka ko dogolen f'u ye, kafiri, musiriki, taaguti, salli tɛ saha kɔfɛ. Bal ciden ko man ata kahinan aw arrafan fasaddahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ale tɛ dɛ, ale min b'a kɛ, o tɛ dɛ. Ciden ko ni e min taara a sɛgɛrɛ, kolonfilina, lajɛlikɛla, ciden ko n'i taara a sɛgɛrɛ, a ye lajɛli kɛ, a ye min fɔ e ye, i ko tiɲɛ, a ko i kafira ni Kuranɛ ye. E min taara fɛ, a ko e bɔra sira, e kafira ni Kuranɛ ye, parce que Kuranɛ ko danfɛn tɛ ko dogolen dɔn. Nin ye ko dogolen fɔ e ye, e dara la, i kafira ni Kuranɛ ye. Ayiwa, ciden ko kana da la yɛrɛ dɛ. E taara kolonfilina fɛ, laturu gosira, i taara fɛ, lajɛlikɛla, a ye min fɔ, i ko ninnu mɔgɔ tɛ nkalon tigɛ ka ninnu bɔ, a ye nkalonfin de fɔ nin ye. Ciden ko cogo di? Man ata kahinan aw arafa lam tuqbalu lahu salatu arba'ina yawma. E min ma da la yɛrɛ dɛ, a ye min fɔ, i ko ni ɲɔgɔnna nkalontigɛla yɛrɛ tɛ. Mais tellement tant que i taara a sɛgɛrɛ, ciden ko i ka salli tɛ mina tile 40. Hari n'i ma da la, i ka salli tɛ mina tile 40 n'i taara yen. Ale dun, donc ni ɲɛ ni salli tɛ saha kɔfɛ, i ye min kɛ, i ye sawaba kɛ. Ni alimami wɛrɛ bɛ kin kɔnɔ, taa salli o kɔfɛ. Ni alimami wɛrɛ t'a ka kin kɔnɔ, ni ale tɛ salli ka so kɔnɔ, salli tɛ saha kɔfɛ. Hali a yɛrɛ bɛ salli min, Ala mako t'a la.